Suina assalamu alaikum be kanubaw fo ka lamɛnbaw fo ka filɛbaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maliden fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ an na n'u bɛ ka filɛli kɛ 5 sur 5 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka yira aw la k'a fɔ aw denkɛ n'a balimakɛ don baro kolontigi ala ta kɔfɛ n y'o de fɔ n bɛ se k'a ka maa ta ten bilen suina yan'an ka don kɛnɛ kɔnɔ n b'a ɲini bɛɛ fɛ a ye j'aime camanba kɛ aw ka partage camanba kɛ parce que an bɛ don min na i b'a fɔ bi maa tɛ bulonba ko fɔ maa ɲɛna bilen tiɲɛ yira wa tiɲɛ sɔrɔla wa a dɔnna mɔgɔw kan ka taa yɔrɔ min na a dɔnna fɛnɛ hadamadenw man ka taa yɔrɔ min na o kosɔn su in na an bɛ bɛɛ fo kɛnɛ kɔnɔna na bonya ani karama hukumu kɔnɔ ka foli di fasodenw ma ka foli di maliden bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔw ka lamɛnli kɛ sabula tiɲɛ ale ni fɛn foyi tɛ kelen bi tilegan in na cɛ bisaba karamɔgɔ kun ye kuma dɔ fɔ sɔrɔ a y'a waleya su in na an b'a ta kɛnɛ kɔnɔ an b'a ɲininka cɛya kɛnɛ kɔnɔ an b'a ɲininka tiɲɛ kɛnɛ kɔnɔ k'a ɲininka a ye fɛn min di ne ma ne den wɔɔrɔ don ne ta ye kelen ye salamu alaikum waalaikum salam baro kulubali marhaba somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ tuma la denbaya dun baasi foyi tɛ tuma la an bɛ Facebook sanfɛ nin waati in na dɔnni kɛnɛ kɔnɔ o diyara n ye kosɛbɛ baro n bɛ Facebook mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo diyara u ye kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan kosɛbɛ kosɛbɛ k'an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ma diyara u ye kosɛbɛ o kɔfɛ foli an b'a ta ka di an ɲɛmaa ma tɛmɛ a tulo b'an na foli belebele an b'a ta ka di yɛrɛ ma k'i fo la diyara n ye kosɛbɛ n'ala sɔnna i kulibali marhaba ayiwa i kun ye layidu kan min fɔ sɔrɔ an y'a ye bi i y'a waleya n'ala sɔnna sɛbɛnden wɔɔrɔ i nana n'o ye ne ta ye kelen
ayiwa sɛbɛn in n bɛ fɛ k'a nafa dɔn ani alhalaya bɛ cogo min na a n'a bɛ tu cogo min na a bɛ don bagi la cogo min na. Baro diyara n ye ne y'o de fɔ n ko nin ye Dimo kanu bagi de ye kosɛbɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko dafejɛ bagi. Alahu akibaru. Baro ni kanu tɛ e sɔrɔ fiyewu. Alahu akibaru. Baro nin ye kabako bagi de y'i bolo nafolo bagi masaya bagi. Alahu akibaru. Baro n y'o de fɔ n ko n'i ye nin sɔrɔ kana sira diɲɛlatigɛ foyi ɲɛ tugun ni Ala tɛ. Alahu akibaru. Ala ko fɛ kana sira foyi ɲɛ tugun. Baro n'i ye nin sɔrɔ i garantilen don. N'i ye nin sɔrɔ baro i mago bɛ pilasi min na i b'a sɔrɔ masaya kɔnɔna la. Baro mɔgɔ min bɛ Dimo m'a fɛ ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i voté de bɛ kɛ k'i sigi. Kosɛbɛ. Baro n'i ye nin sɔrɔ ayi kana sira o la tuguni. Alahu akibaru. N'a sɔrɔ fanga de bɛ e ni mɔgɔ min cɛ kana sira. Baro kana t'i ka wari di karamɔgɔ si ma tugun. I sigi garantilen don o pilasi kelen i b'o sɔrɔ. Baro n'i ye nin bagi in don i cɛ la nafolo caman i b'a sɔrɔ. Saraka yɛrɛ t'a la tugun. Nin bagi donnen tɛgɛ la kɔni miliyɔn caman i b'a sɔrɔ. Ne bɛ fɔ ne tɛ nin dilan mɔgɔ si ye n'i ma miliyɔn kelen ni sojɛma di ne ma. Alahu akibaru. Ale laada y'o de ye n'i ma miliyɔn kelen sojɛma di n t'a di n b'a f'i ye a tɛ di. Alahu akibaru. Baro o dɔrɔn tɛ dɛ. N t'a di mɔgɔ ma ni ma mɔgɔ min kanu. Baro i b'a sɔrɔ dalil dɔ bɛ karamɔgɔkɛ bolo ni na ni wari a b'a dilan k'a d'i ma. Kosɛbɛ. Nka dalil dɔw bɛ yen hali ni wari ma di kun tant que ni ma tigi kanu i t'a di. Alahu akibaru o tiɲɛ. O bagi de filɛ i bolo nin ye. N'i y'a sɔrɔ i bɛ warijɛ dɔ ɲini dɔrɔn k'a k'a la i mana don tɛgɛ fɛn o fɛn na baro. Alahu akibaru. Baro y'o de fɔ ni labɛnnen don ni cɛbi saba ani yirikuru min bɛ kɛ sira la ni mɔgɔw bɛ siran ɲɛ a labɛnnen don de. Alahu akibaru. Bamananw fɛ yen ni dalil n'i ye nin di maa ma n ko i tɛ se k'a tigi kɛlɛ tugun. Alahu akibaru. O de la ni dalil tɛ se ka di bɛɛ ma. Maa bɛ yen ni layiru ka di n'a tigi cɛ ni nin d'a tigi ma n'i y'a fɔra ɲɔgɔn kan baro i tɛ se ka fɛn k'a la o. Ayi i tɛ se ka fɛn kɛ nin na dɛ. Ni kɔni n'i ye nin sɔrɔ i garantilen don. Alahu akibaru. N'o de fɔ n'i ye bagi in don semaine i bɛ sogo k'i yɛrɛ ye sojɛma sanfɛ. Ayi baro o t'i bɛ sew. Semaine tɛ dafa fiyewu i bɛ sogo k'i yɛrɛ ye sojɛma sanfɛ. Alahu akibaru. N'i y'a wari sɔrɔ n'i y'a nafolo caman sɔrɔ i bɛ sojɛma kelen ta k'a sigi i ka so. Alahu akibaru. Baro i tilala o. N'i ye don o don ni sogo k'i yɛrɛ ye sojɛma sanfɛ dɔ bɛ fara i ka sara yɛlɛ kan. Alahu akibaru. N'a sɔrɔ miliyari kelen b'i bolo i sogo k'a ye dɔ bɛ fara a kan. Ni miliyɔn kelen b'i bolo ni sogo dɔ bɛ fara a kan. Baro n'i ye nin sɔrɔ garanti total de don. Nafolo bɛ sɔrɔ i garantilen don. Alahu akibaru. Ni mɔgɔ turula a tigi bɛ taa n'i tura mɔgɔ la a tigi bɛ taa. Garanti total de don. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Kanu de y'a to n bɔra n'a ye k'a d'i ma bi. O diyara n ye N'o tɛ kosɛbɛ. baro nin tɛ sɔrɔ fiyewu. O diyara n ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ Ala ka barika don a la. Ni Ala sɔnna. Nka n y'o de fɔ a di mɔgɔ ma miliyɔn nimisa t'a kɔfɛ fiyewu. Alahu akibaru. Baro n'a ka di miliyɔn caman minɛ mɔgɔw la i k'a dun wa. Mɔgɔ minnu bɛ tunga fɛ olu bɛ se ka utiliser yan. Baro a ka ɲi olu yɛrɛ bolo kojugu. Alahu akibaru cogo di. Olu b'a utiliser n'u y'a sɔrɔ a kɔni ale de bɛ don warijɛ kɔnɔ. A don warijɛ kɔnɔ dɔrɔn k'a don i tɛgɛ la. N'a sɔrɔ bolomɛniden ta man di ni kumaba ka di a don la. Alahu akibaru. Min kɔni ka d'ale dɔrɔn a don warijɛ la dɔrɔn k'a don i tɛgɛ la. Tɛgɛ ma bɔ tɛgɛ la. Aziko t'a la mɔgɔ mɔgɔ y'a don nafolo caman i b'a sɔrɔ. Tɛgɛ la foyi t'a la. Inshallah. Baro n ko an bɛ nin baara ka di minisiriw de ma. Mɔgɔ minisiri min ko ko mago bɛ minisiriya la dɔ nana sisan a mago bɛ minisiriya la sisan. Baro ni kun ye n diya dɔrɔn n b'a baara k'a d'i ma minisiriya i b'a sɔrɔ. Alahu akibaru. Ni mago bɛ députéya la n b'a baara k'a d'i ma députéya i b'a sɔrɔ. Alahu akibaru. Ni mago bɛ maire la o kelen don. Alahu akibaru. N'a y'a baara k'a d'i ma i b'a sɔrɔ. N'a sɔrɔ e bɛ entrepreneur dɔ de la sisan e bɛ entreprise dɔ de la sisan e b'a sɔrɔ a kɛ o directeur ye. Baro n'a y'a baara k'a d'i ma o b'i wele k'i sigi. Alahu akibaru. Maa tɛ yen min bɛ se k'i bɔ yen tuguni. Wulibali don. N'i ye nin sɔrɔ baro miliyɔn caman i b'a sɔrɔ a tɛ yɛlɛma fiyewu. Alahu akibaru. K'a fɔ ko n'i y'a sɔrɔ kalo dama dama ko tɛ fiyewu. Baro ne tɛ kɔn ka dilan ka di mɔgɔw ma dɛ. Mais bi n kɔntanna o de y'a to n taara ci ka ko jan ta. O diyara n ye. Mais n'Ala sɔnna a bɛ lakali. Ni yalima o. A bɛ se ka di muso ma wa. Baro a ka kan bɛɛ la. Muso b'a ta cɛ b'a ta. A ka kan cɛ fara muso kan. A ka kan bɛɛ la. Wa tara min b'a la sisan. Baro ni kana to k'a ta k'a bila duguma. Hali n'i b'a bɔ i b'a bɔ k'a bila fɛn dɔ sanfɛ.
Bula ne yali ba ba. Wala i b'a bɔ ka bila fɛn dɔ sanfɛ n'o tɛ n'i tora k'a bɔ ka bila duguma a tara tɛ dɔwɛrɛ koyi n'i tora k'a bɔ ka da duguma baro a bɛ na de o. Allahu akibar. N'a tununa e fɛ dɔrɔn a bɛ fɛ. Allahu akibar. Wa m'o de fɔ an balimaw ye ni min ta tununa wa min fɔra ta n'i ma se baro ma o tɛ sɔrɔ dɛ. Allahu akibar ɲ'a mɛn. O de la n'i y'a bɔ a bɔ ka bila fɛn dɔ sanfɛ n'o tɛ k'a bɔ k'a da duguma n'i y'a da duguma dɔrɔn a bɛ na. An b'o de fɔ an balimaw ye n'o tɛ tara wɛrɛ foyi t'a la. I bɛ se ka si n'a ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'a ye tara foyi t'a la. N'Ala sɔnna. O diyara n ye kosɛbɛ. Ala ka barika don a la. Ami. Ala ka i ni ce ni baraji. Ala ka dugawu kɛ. Amina rabi an b'i fo kosɛbɛ merci. Alhamdulillah. Ayiwa an bɛ cɛ bisaba karamɔgɔ an b'a fo su in na parce que a se kun ye hakɛ min ye ka di a y'a di dɛ a dira n ma fɛnɛ a bɛ n bolo a bɛ yan voilà a bɛ n bolo den wɔɔrɔ don ne ta ye kelen sini bɛ n ta bila warijɛ kɔnɔ voilà donc ni ala y'a don garisɛgɛ dumantigi min garisɛgɛ la o don a faamuna ala ka barika don a la ala k'a ɲa ka di an bɛɛ lajɛlen ma hali bi an bɛ kɛnɛ sanfɛ an bɛ dɔnni bulon kɔnɔ hali bi mali kɔnɔ ani mali kɔkan ko mɔgɔw ka lamɛnli kɛ u ka filɛli kɛ u ka lajɛli kɛ tiɲɛ ni fɛn foyi tɛ kelen diɲɛ dugukolo in sanfɛ tiɲɛ kɔni ne tiɲɛ nana ka ban a ye baara banna o bɛɛ kɔni k'i sigi o kan ne tiɲɛ nana dɔrɔn baara bannen don ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka an mago dilan salamu alaikum. Aba Timbo. Denbaya dun. Aba. An bɛ a basi foyi tɛ an bɛ Facebook sanfɛ nin waati in na. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa n bɛ Facebook mɔgɔw bɛɛ fo. Jar'u ye kosɛbɛ. K'u bɛɛ ni su. Jar'u ye kosɛbɛ. Ayiwa ko ala ka su hɛrɛ d'a ma. Min. K'an kisi a ma tɔɔrɔ ninnu ma. Min. K'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ninnu ma. Min. Sogo ɲuman caman b'a la o tara bolo ko ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Min. Dɔw b'u yɛrɛ jugu ma ko ala ka don an lajɛ. Min. Ayiwa ko n k'o bɛɛ lajɛlen ni su. Inshallah. I Timbo. Voilà. Ayiwa folikan jumɛn b'i bolo ani kumakan jumɛn b'i bolo ka di Facebook mɔgɔw ma su in na. Ayiwa baro n bɛ Facebook mɔgɔ n b'o fo. Mana ye dugu la jamana o jamana kɔnɔ an ka foli bɛɛ lajɛlen. Jar'u ye kosɛbɛ. Anw ta kɔni ye ladilikan ye. Ani ka mɔgɔw bila diɲɛ sira kan. Hakili bɛ se ka kunu ka dayɛlɛ cogo min na. Kosɛbɛ. Ani mɔgɔw bɛ se ka hɛrɛw sɔrɔ u ka sigidaw la cogo min na. Hakili la kɔni ka baara kɛ nin o de ma. An b'o la k'a dir'o la toujours ka to lamɛnni la. Pour que mɔgɔw min na bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. Dɔnni baara don diɲɛ don o don ko kɔrɔ bɛ se ka bɔ a la. Kosɛbɛ. Ayiwa k'a to n'ala sɔnna kɔfɛ kɔnɔ a bɔ n'ale min don garisɛgɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ. Sabula diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye garisɛgɛ ko de. Kosɛbɛ. Dɔnni tɛ kɛ ko de ye. Ani dɔnni yɛrɛ sigilen bɛ i n'a fɔ pied dɔ de sanfɛ. Baara bɛɛ kan ka kɛ n'o pied ninnu de kɔnɔ. I n'a fɔ n'i ye ko ta k'a lajɛ. Garisɛgɛ ne delila k'a fɔ n ko garisɛgɛ fana ye ko camanba de ye. Kosɛbɛ. A bana ye garisɛgɛ de ye o. Sɔrɔ ye garisɛgɛ kɔli ye garisɛgɛ ye. Kosɛbɛ. Hɔrɔn ye garisɛgɛ de ye. Kosɛbɛ. I n'a fɔ hɛrɛ fana ye garisɛgɛ ye. Garisɛgɛ mɔdɛli ka ca. Kosɛbɛ. Donc o la o de kama an selen i b'a ye k'a fɔ a tɛ se pied damaninw de kan. Ne tɛ se k'u f'i ye n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na a bɛ se ka fɔ a ma ko fɛn ɲɛnama. Donc o de bɛ se ka adamaden fana nafa. Wala fɛnw tacogo n'o taacogo walasa a bɛ se ka dɔn adamadenya kɔnɔ cogo min na. Dɔnni yɛrɛ sigi ɲɔgɔn kan u bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka baara kɛ. Ne hakili la an ka kumakanw bɛ taa ni laɲini damadamaw de ye. Kosɛbɛ. Walasa mɔgɔw bɛ se k'olu ta k'u yɛrɛ nafa n'a ye cogo min na. Kosɛbɛ. Wala donc ma min bɛ n bolo k'a jira mɔgɔw la ye nin ye. Ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ. Sisan an mago bɛ fayida damadɔ de la su in na. Fayida damadɔ. Kosɛbɛ. Alhamdulilayi. Bon n bɛ fɛ ka fayida min d'i ma. N b'a d'i ma baji kan. Baji. Adamaden min bɛ yen n'i donna ko o ko la a tɛ ɲɛ sɔrɔ. I bɛ baji soli sɔgɔma 6 heures k'a sɔrɔ tile ma jɔ a kan. N'i nana n'a ye. I b'a bila minɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ka fatiya kalan la siɲɛ 111.
bori bi kuna ka don ni ya ke musa ba ke ka kuma da ke bu Allah ta rabu ni tu ya fanga bo ne na ita bati ta ka fi wati ma kul a'udhu bi rabbil falaq ba shi yake mai antan kile kalaka ruju guru ko don kala ni ko la su saba su kile mono oru juga bi na fala ba da ulka mika e ma men be ni ko so ba so mo da na chance ba be aba so de na be da kiya bulu ko so be lan da wati da badi su inna atina ka shem keme alta an wulungla iba kalan ka fiya na ori ba ko iba me amara go tunu da mika da arma de be na su dan ngana ba yare da kin ne sai chuwa to ala fiu ba yare be wuyo ba jiyo be wuyo be to de shuri kana ni o so be so kana tabakuma la do ali zira la do to ke la de bu de kala ka ti ki ko nai da kalma ti ko de aswale de ko do ko ngile ndo boro ala bi kan ngene ma ala ba atlan ka ti Allahu akbar wala do mo ne da kunya dama e bakiye da sabe ko ko shugo ta chugo na ko yana na fata ina Allah sona mo jarani ana tla ka fu ni ga ga jolo ti jo ba ko na na ba ka wi wati ne don wala ika Suleiman ya kira ka sodi da ka fo shi yanke mantani gele bajin da kucu da gani Allah ta ake tambulo ni ya ke musa ba ke baro da kare ba Allahu akbar shiga futala wata wani gobe mutan da dilin ji mai ko faraka don mu yadda luji mai da fara kura na sura da dai al-dariyat alamsa do ba shi da shi yanke mai alifla ko ko kungo abi tudinu de ka tu ko dungile na baru ma ne ke kam so garje ka so ibn na so kala so ko Allahu akbar wa so ma taare Allahu akbar da ko mo so kan ko no ko ala ka barka do ala amina rabbi be ka tanga la kinen di mabbi ba be fi ka kiti ba fa mala kiti torama wallahi ya shi maka nan shi yake mata da kene ya kafi shi yake mata da kene ya dafi shi yake mantani kele kula wuzi gafara shi yake mantani kele kula wuzi gafara shi yake mantani kele kula wallahu shi yake mantani kele ayatul kursi ke mantani kele kula iya ke mantani kele ne ba me nu ni ko fara nyonga ebe jala dili ni iba kala ka daga do ko nai bari bi shi be ke maka san wata sila Allahu akbar tangalan dan ni futa ko fatu fon fami to ta arba de malam dina be Allahu akbar wala ne kana dan ta fale fo mo ko de ni ta kadu ala ka barka do ala du ko da be ko dai wala don wala ulu fayda be da bino dima inshallah ko mo ka no ta ka shi kala ala na ala sona ma nyame inshallah itimbo ala ka mbosula amina rabbi assalamu alaikum merci aywa suna ame kene kono alibi ko mɔgɔw ka lamɛnli kɛ a ye partage kɛ aw ka lamɛnli kɛ an bɛna don kɛnɛ kɔnɔ ka sabu kɛ n bɛna dɔnnibaga wɛrɛw ta sisan kɛnɛ kɔnɔ nka yanni o cɛ bamananw bɛ zana dɔ fɔ ko i ye ko o bɛ fɔ ko ban mɛn dan o ye mɛn tigila ye i y'a mɛn baro de da sirifukɛ kun donna kaliwa la depuis sunkalo tile fɔlɔ a bɔra kaliwa la sunkalo tile 15 na a bɔra kaliwa la sunkalo tile 15 a donna kaliwa la a bɛ don doni min na ala ye n seere a ye fɛn min bɔ a ye bagan minnu faga ka don ala b'a dɔn ala kira b'a dɔn a bɔlen kaliwa la a ye bonya min fɛnɛ kɛ ka bɔ kaliwa la fɛnɛ ala b'a dɔn su in na a ye fɛn dɔ ŋaniya ne ye mɛ n ye layidu dɔ ta n ye layidu in ta wa layidu in ni ala ma n faa fiyewu n b'a timɛ k'an to nin baara in de la n ko aw ma ni ne ye fɛn o fɛn sɔrɔ a ka di n ye k'a partager ni aw cɛ a ye n ka kuma lamɛn dɛ sirifukɛ kun ye nasi bila ka na ani sɛbɛn den kelen nasi in bɛ tobi ne kami jɛman de n k'a kɛ sunkalo kɔnɔ ni n ye min ye ala de don ale tɛ mɛ
nya fo anya ngo sirifu ke ngo ti se ka fen dengele e a ne ma mun kama ko ala kama bara min bala no weni o ala kama bara kelen konna na sirifu ke ngo ne be fen fen nyini ne de laidu di nta ke ne mo o chede ne ala che parce que ne ba do ne be koko ke ala ba kalama ala ba don fene ngo aka laje mamugan bonyonko 7 mugan nashi de mugan aka blakana sans me Facebook la unana sin kenya ko nashi nana ane 7 fene nana mali kono mali koka nya fo suina ne mami sera kasimbara suina jaku ya tede beka lame aduna kalwala klitan ani duru sungolo damine fa klitan duru abora klitan duru do abora ay femi ngani anni ne fene ngani anni ne bey ala ka barka do ala ne mao may nashin soro iba tobine kami jemande tuta la tata la akami jeman koloti kari iba kolo fara nyogon kan ana kono femi me bo akono naka die na faga ife ou bien akantige sugula ikana na ika dukono ni nana nai uba shibo ka fara nyogon kan ibo bla ibe sugum ta ka tobi ibe kono fem be bo akono bien ne nugu ibo fara shika oke mana kono ko dasri ka bla folo na mona ibe soroka bu woro ka bo kolo la pour que mo kala se koloma donc kolo ganzan ibo ke mana kono ka dasri ni tay ka duyi ibe dinga se ka du kono ibadu ko bede ni yere tati ka duyi kibi luanse la ibe sokono nyamina ni dinga tigoro bala atige ka datu ka shima kaka ndirga itisa dien kono ko ala makodo ki o tseka ke 7 day mbe tunu surugu kolo gansandi tuta la tatala ka blai kuna ne ala mira ila witai akuya ngani anene nkele menya fo ni bara nkama ne be fen soro mangani anambe ala ka barka do ala ne ya ngani anambe anana suina ne mamunu garzige be ala bebe baruka soro do mbe senu erko tala mbado sukrobal no menenya bla uya ne siniche peut-être que do garzige do misika na suina na be tien oluma daludo donindo akaka chela akaka musula ne fene ya ngani ya ne ambe amma mugan bonyonko ne ala ya domin garsigala yo tai mais abe kuma bo wakili abe kuma bo wakili aflabe parce que nya dabo akama ala kanin do mugo do garsigala mamunu tikelin do doni na mugo munu tado ko doni rabbe mugo munu ba do ngaba ulu taka noko mais munu tado ka be ulu takat nebi parce que ko be ne ko mabande anga do ko ti se ka ba fene kala to sanfe do ko ti bindu tien kene ane fen fuiti kilini sisa ambe karamo kelen ta suina be soro ka bitabla ne mami mi se ka isen fa ka sesoya aiwa ne ko ne ya nyefo wan klala de nyafo benye na fene femi do nya befo ka kechogo fo ka lahla befo ala ka do garsige do matiki garsige la ne ala na kira sona ma assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bari somo bedi alhamdulillah rabbil alamin demba ya dum alhamdulillah ne allah barakata ka allah kunyumano ambe facebook sans fait ni watina alhamdulillah wa jare ka faida duma di mo maka doni dama alhamdulillah wa na so de kali kalona اللهم صل على سيدنا محمد عددا ما في لك صلاة دائمة في دوام ملك الله يا قهار المال يا إلي baro ami bele jene ko ka bele jene wani mado bishina Facebook direct tape kosobe ani kan bago fenala sona mo ku abol mi fala ami ne joni chibali anata tabali dine mu kai bishina abijani Allah akbar baro we dalu chime be ba do to ti gari ani ata ga jikin ne tele be majnona kosobe baro ni ya para shini ala bi sonwarla ti ati promotion Allah akbar ibi jije ibi taka tikine sola ni tara tikine sola ibi gari abi kile la kile iba kile tikine sola ka shitulu kunduru ibi tano ita duru ibo kunduru yini katana ife
iba ta kile ka sarakani na fulu ko ka sarakani ka war ko ibi na so ni na so akime so ne o kile ka akime do bi wele ki so warla Allahu akbar ni mu go ben na fulu la kan na fulu so ale fana kile ibi ji bi papier ji de do ni ne papier jamani so iba dingle ki papier jamani ka o mana kile mu ben sa de ibi shi tulu kun kile da sa be iba sarakani kan na fulu ko iba da so sa be ni kile ya yele baro ibi na fulu so Allahu akbar wal mani ki so da ibi tasraba tamakela ibi jija iba kile ji tsara tamakela ibi kada ni wuru ke mani kile gudu ani shi kile ibi kana wa ko tsara da marada ku kosobe ni tara da ku na iba kile ci ne ya kile ci ta ku na ibi suraka shi tulu da aka da suraka wuru ke mani da ka da sai ba saraka ni kana fulu ko yake hamida ka ni kana fulu ko ka suraka wuri ta ga wuri ni mi ibi na so baro ni na so dobi wuri ka warni na Allahu akbar baro ni bi ta ga wa duru mi na tsani kile ko do ka dima ibi ta tigina sura ibi ni kara tigina sura sai ibi gari akile ci me ibi ta ni ka ba ta bi ma de duru di ite wala ni a kile ci tigina sura ibi sura ka ba ta bi ma kile gile bo da kala duru ka ibi sura ka saraka ni kana furko ni na saraka ni kana furko ibi sura ki ni de ke ka ta me in ni kana makala da ibi ne ke ga kile ta ka kunu in ni kana makala da ni ya da duru kun dobi wuri ki so warla Allahu akbar ni mu go ben na fulu la fana ni dugu jere iba de wulu bla sa papier ga ibi baraka te kile bla ko ni bi hamida ka ni fulu ko iba bla ta sore ai ta jwa shi ko dobi wuli ki so na fulu la Allahu akbar balo ni mu go ba warna ro mi je iba tebe to kuma da fashion tan woro ni ya fashion tan woro so ni ya ba ko bi hamida ka ni kan na fulu ni ga war so ni bi nya ko nai dobi wuli ki so na fulu la Allahu akbar walma ni na fulu ko kuna tiri mine ta de yang na fulu ko yoro ni dugu jere ibe ya ba ku jemani ni ne ka ba ku jemani so iba dingine ci ufana sate ka soraki hamida ni ga na fulu ko ni ka war so ni ba da klela na yi ni na to dobi wuri ki warla Allahu akbar ni yara bi ta war so ka so ni ma yi ni mu ko te ibe nyongu de ni ka ni shi dole ngana mi yobana ni yu ngana mi yobana ibe ta ka fulu sa te mu ko mu na fulu ba yoro ibe ta ka fulu sa te na mu ko mu ni ta kulu ma yoro la ibi ji de bi gaba kuru ni gaba kuru plebele ba iba di tan warachi asra mi mu ko ni shi kile ngada mi ni ibi sura ka da kala kile ni ta ka sarga ni kan na pulu ko ka sarga ni ka war so ni baro sika tala ci ni ya ke ala bi so ibi kala ka na ka pari faida mu di ka so so to tala Allahu akbar baro ni mu ko ban na pulu kile mu fara ta wala sa ta di ti fa de yoro mu ibi ta yoro mu pin ta yoro mu ibi ta mu wala sa ta iba de ni ci wala sa wala ni ya dinga ci wala ta ta ibi sura ka wa bi sabata be a cikin sura ibi sura ka wa bi sabata be ni wa bi sabata be ibi sura ka shi kungilin ni da ka sarka ni ka da furgo ibi ne ka so aka kyala ta community don opportunity don mi wule ka wa bi sabani na ibari baro bifo ala ka suere chaya amina ila ta ala ka manje merci kambe aba aywa ambe karamogo bari fo an b'a fɔ kosɛbɛ bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ hali bi an bɛ kɛnɛ kɔnɔna na parce que diɲɛlatigɛ la hadamaden bɛɛ n'i ka dɛmɛ sira don bɛɛ n'i ka ko kɛcogo don an balimamuso dɔw bɛ yen nɔ a kun delila ka na Tibo ka anniversaire Tibo ka mawuludu waati kɔnɔna na a y'an dɛmɛ ko caman na an balimamuso n b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ n b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ n b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ donc ka yira k'a fɔ n bɛ bɛɛ fo n bɛ n kanubaw fo n bɛ n lamɛnbagaw fo n bɛ n filɛbagaw fo n bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka sabu kɛ diɲɛlatigɛ a bɛ taa cogo de la an ka tiɲɛ baara dɔrɔn an ka tiɲɛ fɔ walahi ko ye ala ta de ko bɛ laban ni ala ko dɔrɔn de a ko tɔ bɛɛ ye ko wɛrɛw de mais ala ko in dɔrɔn o de tiɲɛ kanubaw lamɛnbagaw bi ta an b'a ɲɔngiriya n bɛ a fɔ aw ɲɛna ni ala ye sini yira n na inshallah sini samedi ni ala yira n na n'an sera ka Facebook kɛ an n'a kɛ ni ala n'a kira sɔnna ma parce que an man teli ka Facebook kɛ samedi fɛ dɛ nka surprise bɛ se ka an bila ka kɛ donc ne b'a fɔ aw ma aw salamu alaikum ala ka su yɛrɛ caya ala ka sini yira aw ni anw bɛɛ lajɛlen na merci ala ka waati wɛrɛ yira an na